Oui. Antle. Te. Baswete. Torosula. Shawari. Baswetala. Baswetula. Baswete. Alhamdulillah. Wa folbi. Te. Ngorodum. Mere fene. Poli kan ada apa mau? Bara ere. Jangan bos kita. Ni mun ne bolo la tan? Amina kene bolo. Kuma min fɔra tiɲɛ de don. Ma su kuma min fɔ tiɲɛ de don. Ma sun ko. A b'a su k'a la ne tɛ dun dɛ bilen ne tɛ dun. E ni kɔrɔmuso a bɛ se ka ne kɛ cogo ko mɔgɔ fun ni halala du kɔnɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ fu ye cogo di? Dutigi tɛ se ka i b'a ko saga mɔnɛ ne bɛ ka n yɛrɛ to a bolo k'aw bonya ko furu ye bonya ko danbe don mais ma su mana wuli o bɛ yan fɛ asu mana wuli o bɛ yan fɛ ɲuman mana wuli o bɛ yan fɛ han ni wagati min ka di a bɛ taa ye. N bɔra taara min? Ala k'aw sara ne ta taa yɔrɔ dɔn. Tɔnɔ tɛ sa. Ala kama walayi. I b'a dɔn hali ne ko min na ma yɛrɛ de i b'a dɔn yen diyara ne yɛrɛ ye cogo min na an ni ninnu bɛ an bɛ tilen kulonkɛ ni fɛnw na et puis ka to ma yɛrɛ kɔrɔ ka ma ka baaramisɛnninw kɛ o yɛrɛ de kama ne ye nin wagati bɛɛ kɛ yen nɔ. A fɔra muso ɲɛna ko kɛ muso cɛ muso ye i kana kɛ so muso ye ne bɛ furu kama dɛ ne ye furu kama de i y'a faamu wa e bɛ taa ka t'i da yen cogo di ka kɛ yen ka di yen o kɔrɔ han e ka nali fɔra bi k'e bɛna bi o y'i pan ka taa bi ko safi ka kɔɲɔ bɛ yen wuli ne wele kɔɲɔko la ne y'a fɔ ne tɛ se ka taa. Nka ne tɛ se ka taa n'anw taara dun n'anw fana de kan k'e kun bɔ i balimaw cɛ la. A ka ne faga sa a k'a yɛrɛ sɔrɔ wa ne bilɛ sɔnu t'i tɛgɛ la nin yan ne tun bɛ ko wɛrɛ la mɔgɔ b'o dɔn han tiɲɛ i bɛ taa bɔ ne somɔgɔw la yen mais ka taa i ta kɛ labɛn sugu dɔ ye o kɔrɔ ne tɛ jɛni ninnu ye dɛ mun de kɛra de mun de labɛn tɔɔrɔ de e taara ka taa a kun ne kɔnɔ k'e taara don min k'e bɛ segin o don de ka t'i den tile joli dun han a kana kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye sa ka ko dilan kɔfɛ ten tɔ dɔrɔn k'an kɛ mɔgɔ jugu ye ne ne kumana sa mɔgɔ b'a fɔ ko ne de ka jugu. Tano. Ah. Hakɛ to tan. Ne b'i deli Ala kama yafa ne ma. Ne na yafa ma kɛ sɛbɛrɛ bɛ yafa ma fɔ wa e k'i lajɛ nin bɛ s'i lajɛ i labɛn cogo lajɛ han n'a fɔra k'e furu la sa ma mais Ala kama. N b'a bɛɛ bɔ n yɛrɛ la n bɛna bɛɛ waraka ka bɔ n na sisan n b'i deli Ala n'a kira kama i ka yafa ne ma deli yɛrɛ de don bila yɔrɔ ɲini dusukun na i ka se ka yafa anw ma anw juru t'a la anw bɛ fili. Mais a ye n faamu n'a ye nin faamu dɔrɔn ne bɛ lafiya de a ye n faamu. An y'a mɛn. Mɔgɔ tɛ se ka taa den ta ka bɔ k'i mɔgɔ bɔ a la e bɛ yen nɔ cogo o cogo ne b'a dɔn i minɛlen don ka ɲɛ dɛ mais muso bɛɛ kan y'a cɛ kɛrɛfɛ n'i taara wagati kɛ na. N bɛna n kɔrɔ wele n'Ala sɔnna a ma an bɛna se. E k'a lajɛ e nana bi ale fana bɔra. N bɛna kuma fɛ n'Ala sɔnna a ma. ou ale aw bɛn'a kan de aw ka furu kɛ ni min ka ci bɛ o ka taa. O tɛ sa e delila yafa an ma. Tiɲɛ a jateminɛ yɛrɛ walayi. Delili don yafa. N y'a mɛn n yafara i bɛ hakɛ to i lajɛ dɛ sinon foyi tɛ. An foyi tɛ yen. I kɔrɔtɔ taara ka kɔrɔnan bɛɛ ɲaga salen fɛ ne ma foyi faamu a la. A bɛ faamu. Ka mun moto b'i ye bi. I t'a lajɛ min ka di i ye dɛ bɛ dilan na. K'a kɛ zamɛ yan. Zamɛ i yɛrɛ b'a dɔn zamɛ ka di i ye.
Nyang. Iya fama ya me. Ai. Prefere na. Ya fatigi eri kana ya fa. Iya, me pianga sono na kila ka bonina ni do ya. Ina ni mi sai ta kuna me ya o fa gila kwa. Ni ka na fa muso kana teta. Wana gira ke chembal mafe. Cheba gira kana chembal mafe me muso msumali chembal mafe de ti de barasa. Ini chi iya. Ini chi inshallah. Ni jara en kuju. Segi yo son tigala ni sora. Mena no bona. Akan sa. Ini kita ni so ini na ere. Akan chebe ini so la be. Na ola be ma gane le fa jo ko ma ta ola be. Bi aga bi ame. Me da basiri kan. Basita la. Ne re na continue ka. Lu pro de da ni ka film ka ide. Awu ni to bude ha. Nyana. Mena. Basita la. Antu ang karam. An sokoma somo. Tarase. Basite. Amela tan. Amba. Si. Dim siguro takna. Itu ni siguro. Ini siguro. Kon basite. Baswete. Tarase. Ibadun. Tarasala. Baswetula. Si. Karamo bashimate. Ala kana ke bashi. Amina rabi. Komi iraba kalama. Ala barkala. Ayati ni rosoro. Alhamdulillah. Rosoro la. Chenera la nyanga nyabi kana ifi. Wala sa bisi ga do kenye chugumina. Ani ngala dili kanja furu nyere misika batu chugumina. Mesega nga furu yere tona bo chugumina. Ani mesega jugo munu yere tanga furu konnana. Wala sa nga furu besega ka kuna wolo furu. Alhamdulillah. Bella jelenga la nyini musuka la nyini ga furu yoro nyuma soro. Nche. Nala ya furu yoro nyuma ngo yaye ibe do ki yere. Nche. Kon miseka do unki ala ki ni che kambe. Amina rabbi. Ala ka furu tutu. Ya rabbi Allah. Ala ka dembar ka mako che. Amina. Ala kana ike lamu ki ni che ni asomo fara. Ala ki ke miseli ku kala. Amina rabbi. Ya rabbi. Allah ka do mi. Kuma kelen kon finyina. Ni tari chelala. Ibi masaw mine chogomina. Iche masaw mineti. Ibi sumo bela jele mine chogomina. Iche sumo fane mineti. Ke dugukolo iche ka toko mai sanfɛ. Nala sonama. Inshallah. Komi ngo me sena bla doni ngana nyani nga daga ske elshafa. Me kumesra nyani ka bolika ta sudon. Oh jaranya. Ala ka sey nani. Nala sonama. Bana benga se tawke. Amina. Karamo. Ibn ka gamusa. Rablan bela. Awo, oita. Ala ka chama blani. Ala ka na taro langule. Ala ki ni che kamba sa. Amba. Ala ka do mi. Amina. Ka hera fam. Amina. Yo fuli FIFA. Abano.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah. Ni mɔgɔ de tun bɛ la ko n ka baarakɛyɔrɔ la n ye ɲininkali kɛ ko jɛgɛ bɛ baara kɛ yan awɔ ne bɛ baara kɛ yan ne ka baarakɛyɔrɔ de kɔrɔ baasi la kɔni baasi foyi tɛ yen alhamdulillah an bɛ se ka ɲɔgɔn yan baara sira don wa Masu ne kɔni n'a kɔni fɔra k'e ka baarakɛyɔrɔ de ye yan kɔni baara sira de don ayiwa an ka bɛn a la dɛ dɔnbagaya tɛ yan nɔ dɛ maloya ninnu tɛ yan dɛ e bɛ ne ka ko cogoya dɔn ne ye cɛ furulen ye o t'a la o cɛ furulen baden de bɛ ne yan sisan i ka baara cogoya fɔ n ɲɛna fɛ komi ne tɛ ɲɛba dɔn a la heure 1 20 000 heure 1 wa 4 sisan ne b'a kɛ 20 n mago yɛrɛ de b'i la 1 heure 20 mais mi deli kana fɛn muso ɲɛna dɛ o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ se bɛ fɛ an ka pa ta ne ka a bɛɛ ka kɛ yɛrɛ ka fan fɛ dɔrɔn d'accord an ka taa ou bien i bɛ avance di yan ayi non an ka taa Iteria ibi yere la moro abo yere kina fo jama do yere kolo buru jali da ne ga ife weche amru ma anta da kene go nyebo ni tawlo isi o me isi plan sa fe ani pa ka jena ye la kliya me chaya ka bare man go men Chaque fois, il y a des gens c'est ça mais il y a une qui change fena be me fera di me ga le quoi ni kon tante ne bolo de ne ka client me ta kan tori ni ere marché wakati de ni black ere fe ko ba ya ko ere ga ko wana ne ku ma wa mu wa pour que ngase ga la fiya soro nga ere ko nana o ya daba kun tori client su be mo na fi ne che furule ne tsaka me ere kele nga ko Jeffrey. How many long can a man like you bado? They can do, I do. Come, I do la do. I mean, I never go. I need I do la do, never we got do, never forget letting me. Abana, nega do.
Ele tena nyen ko la ba. Ne kɔni m'a dɔn kɔni e fɛn bɛnkan de bɛnkan baara bɛɛ n'a sariya de don i ko ko heure kelen han. Oh il a bien il a bien de la tɛmɛ ni ko ka bitɔn don. Allahu akbar. Ala dusukun kana ba ala niw sabati ba ani niw lami ba nɔrɔ la ala taala de hinɛ masa ye bi ka hinɛ boli jɔn ka jɔn min ka di ye e ka taa k'i munumunu ta kanda o bɛ ala taala de bolo se foyi tɛ ne ye ani farikolo sutura ni sanga in dɔrɔn kɔnɔ a dusukun kanali badabada la ala taala de y'o nɔgɔyaba ye hinɛ ani makari ala taala min y'o kɛ hadamadenya dulonna ye o hinɛ in de bɛ ne la se wɛrɛ tɛ ne ye a ka ni fini don ka farikolo sutura ni nin ayi kɔrɔ t'a la hakili la ne bɛ taa so. ka taa so wa. O kuma an bɛnna min kan dun. Ne ka wari la dilan kunkolo kan an bɛnna 20,000 20,000 kan mɛ n ye 40,000 fara ka tugun. Munna ye nin kɛ. foyi la. i ka wari ta kɛ. ayi. Nin bɛ fɛ ka mun yira ne la kan. Emaroni fini yene sutura. Ni kɔrɔ b'a yira ne da ko nafa foyi tɛ ne ka nin diɲɛdenya in na. Ne bɛ n yɛrɛ feere ka se ka n yɛrɛ balo. Wangwa ka Djoko ka taa k'u to ne bolo. E ma dɔn ne mɛnna n yɛrɛ kan. Sutura ye ne bɛ laban. Ne ye san joli kɛ n bɛ n yɛrɛ feere. Cɛ tɛ cɛ ye. Ne ma cɛ bɔ cɛ la. Ne ko wari, ne ko tɔgɔ, ne ko diɲɛ diya. Ala, n b'a ɲini i fɛ i ka limaniya don ne bolo la. Cɛ ye nin min kɛ. Action. Fɔ ne tɛ taa n ka fɛn ninnu bɛɛ jeni. Nafa foyi tɛ ninnu na ne bolo bilen. Jɛnɛya wari de donna nin mɛsi ninnu na ani ni fini ninnu. Ne b'a bɛɛ bɔ n bolo k'a ɲɛsin Ala ma. Jɔn tɛ kɛ foyi ye dɔrɔn.
Nous la baisse n'a pas voulu les catapultes pour les temps qui se gênent tout. Aha. Asu. Masu. Sama. Kan membe. En fama sa. Ya, kero. Akara fama ere. Kero. O ma bitay mal matra. Mela. Ai foi tela. Ichedi. Abora. Ani koro. Ube bora an dumuni yara ke sandro lubilla. Mumela. Masu man fait ça. Mon kera. Asu. Asu jabuna ara mademi sira yodan. An bɛ ka laɲini to de ya. Asu jala ka cidenw bɔra ka ja dɛ. Bɔra ka ca yɛrɛ yɛrɛ de. An bɛ duwawu de kɛ yarabi ala k'an n'u ɲumanw bɛɛ. Asu kunu. Ne ni kiliyan dɔ de ye ɲɔgɔn ye. Asu depuis ni kiliyan in bɔra ne fɛ yen. Asu. Diɲɛ ko bɛ nɛgɛ bɔra ɲɔgɔn. Asu ne taara so. K'an ka fini lankolon. N ka mèche chapeau. Asu jɛlɛya kɛ wari donna diɲɛ fɛn o fɛn na. Kabini Masun bolo. Asu ne y'a bɛɛ jeni. Ala ni ce. Asu. Yala Ala bɛna yafa ne ma wa? Masu. Diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. Ni ala sera k'i waaju. K'i bɔ i ka sira jugu kan sani saya buguri ka k'i kulo kɔnɔ. Wallahi ala bɛ yafi ma. Ani ala cɛ yafa. O ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen. Nka i yɛrɛ ninkun ni dusukun na. Ni e sera ka yafa i yɛrɛbakun ma. K'a dɔn k'a fɔ i ye min kɛ ko man ɲi k'i y'a dabila. Wallahi ala bɛ yafi ma. Asu. Ne se ka yafa n yɛrɛ ma ka sɔrɔ ne ma yafa deli aw fɛ dɛ. Jɔn. Ma n'i kɔrɔmuso sɔrɔ yan. Asu i n'i kɔrɔmuso. Asu ne tun bɛ fɛ k'an sen da aw ka nin furu in kan. Kuma tɛ kuma la ne ma min fɔ aw cɛ ye. Asu ne de ko e cɛ ma k'i kɔrɔmuso y'i fara a yɛrɛ kan k'aw bɛ suya tɔw la k'aw bɛ fɛ k'a dun. Asu ne de k'i cɛ ma k'aw bɛ ka baara jugu k'a la. Asu fo ni yafara ne ma dɛ. Masu ayi Masu wuli. Masu e ne teri de ka su ko fo ka dugu jɛ. Wa fo ka taa diɲɛ wuli. E mana fɛn o fɛn kɛ ne na ne tɛ se k'i minɛ a ma. Ko teriya jɛlen ka kusa hali ni balimaya ye. E donna ne jigi kɔrɔ fɛn caman na. I ye ne sutara ko caman na. Min ye ne kɔrɔmuso ni ne ka kote ye ani ne cɛ ka kote ye. Wallahi anw yafari ma. An bɛ duwawu de kɛ yarabi ala ka ala fana yafi ma ten. Ne tɛ se k'e ko minɛ n kɔnɔ. Ne kan ka ala fo k'a barikada bi. N yɛrɛ bɛna tila sisan n bɛ Djoko 2 seli ala ye. Ka ala fo k'a wale ɲuman dɔn. A sera k'e dusukun na wasa cogo min na. E ka se ka i tun bɛ nin ko minnu na ka nin ko ninnu to yen. N b'a fɔ ko parce que ala fɔli da la man di n ye. Mais ne sera ko olu to yen. K'a dɔn k'a fɔ ko ala de ye e da. K'e bɛ ala de ka mara kɔnɔ. Ko wa k'i bɛ taa laban ale ala kelen de bolo sini lahara jɔ dɔn. Ka segin ale ala ma. K'i sutura tantɔ. Wallahi ala. Ne tɛ se ka foyi f'i ma baasi kɔ. Ne ka baasi fosi tɛ se ka f'i ma. Wa ne bɛ se ka yafa dɔrɔn de k'i ma. Asu. N'i deli walawala. N'a ma ɲɛ i segira ala ma kaban. I walawala. Mɔgɔninfinw ta y'a la nan fila de. Asu bɛ kuma dɔ fɔ. Ko muso n'i mɛnna muso ganaya la k'i k'a lajɛ. Hali n'i ma furu nka n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ to ka seli min tɔgɔya la. Asu ni ne y'o cɛ sɔrɔ bi Asu. Masu. Furu bɛ ala de bolo. A ɲuman ɲuman caman bɛ ale de bolo. Wa e Masu ma tɛmɛ i furu kuma kan. N'i bɛ seli a ŋaniya siri. N'i tilara seli la
ala wele mi ka furuko ne dalen b'a la a bɛna cɛ don i garisigɛ la cɛ min bɛ se k'i ɲinɛ nin kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen kɔ k'i ta k'i k'a furumuso ye ka tila k'i lawasa parce que ne ye kojugu caman kɛ a bila ala ka minɛn kɔnɔ ne ye cɛ furulenw kanu ne ye cɛ furubaliw kanu diɲɛ fili don parce que ne ma ɲɛgun cɛ la e ma ye misiri welela ka bɛn a ma nin b'a yira k'a fɔ i bɛ k'a yirali min kɛ ko karisa ko n falenna i bɛ k'a kɛ hɔrɔnya sira kan ala ko tiɲɛ misiri bɛ ne filɛ ni a ye o cogoya kelen na ne b'a ɲini fɛ ala ko tɛ k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ mɔsɔn k'i b'i yɛrɛ misi ka n'o kɛ jɔnni ni ala cɛ ɲana ka ban ni wayidu masa cɛ ɲana ka ban adamaden ta yɛlɛ nafila de y'a mɛn ka dumuni k'i kun ayi kɔɲɔ tɛ na dɛ nka i b'i jija ni cɛ ni kɔrɔmuso nana i bɛ yafa deli u fɛ ko ne nana k'u ka yafa ma n'ala sɔnna ma n b'i ka ci lase wa n dalen b'a la fɛnɛ k'u fɛnɛ tɛna basi ma don a ko la n'ala sɔnna ne bɛ sira ye n'an ka t'i bila sira kan Tana, dilan labɛnna. Nanga dun. Okay. Nadanga. Muso na shishi ntini toro kono. Ai. Uwe ka sigi salon. Akan. Na yi sendi gedon. Na yi sendi gedon. Ka ke koya. Tanake. Ala be jɔn waju dɛ. Masu fɔre ko yan bi. Masu. Masu. Kɔrɔ basi t'a la kɔni. Basi fosi de t'a la wallahi ala. Tɔnɔ i b'a dɔn ala ye Masu waju. Kana nin fɔ koyi. Ne y'a f'i ɲɛna. Masu tun bɛ ko kɔrɔ fɛn o fɛn la. Masu y'a bɛɛ dabila. Masu ni burumusi de nana bi so kɔnɔ yan
Masun ko k'ale manamana ko kɛ ka wari o wari sɔrɔ ka fɛn o fɛn san k'ale y'a bɛɛ lajɛlen ta don a bɛɛ la inna lillahi wa inna ilaihi fo k'a ɲɛfa ji la a bɛ ka kuma fɔ ne ɲɛna ala ye masa yɛrɛ a bɛ ka ɲininkali kɛ ko est ce que ko ala bɛna yafa ale ma k'ale ni cɛ dɔ de bɛnna cɛ nana ale fɛ yen ko client mais k'o cɛ de tilara ka ale kɛ tan tɔ Allahu akbar wahidun kahar ala ye masa yɛrɛ wallahi ala ne nisɔndiyara bi sa masu sama ka bɔ ni dingɛba in kɔnɔ san joli a bɛ baara kɛnɛ min na wallahi a man dɔgɔ ala ye fo ka tila ka na k'ale bɛ fɛ ka yafa deli n kɔrɔ ni e fɛ nka ne kɔni ne yafara ma bari kodɔn bɛɛ n'i ka faamuya de don a wagati a tun m'a faamu de mais m'a ye sisan a nɔgɔyara ala ma a yɛrɛ y'a faamu sisan ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a tun bɛ fili kɔnɔ mais wagati n'a nugu k'a m'a jalaki ala bɛ jɔ waju dɛ i ka telefɔni y'a daminɛ ne y'a fɔ ni su kɔrɔbalen n'u kana mɔgɔw wele quoi y'a ye a bɛ kɛ cogo di i b'a sɔrɔ a tigi mago b'i la kɛ ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la adamaden fɛnɛ wele wagati de bɛ mɔgɔ la n fana b'a sumana se yɛrɛ dɔ la a bɛ mɔgɔ gêner de a ma nɔgɔn a ɲɛfɔli ma nɔgɔn a ma nɔgɔn non tiɲɛ yɛrɛ la o ɲɛna o ɲɛna i b'a fɔ a ɲɛna n ka fan na ko ɲɛfara ma ala ni ala kira kama yarabi mɔgɔ si t'i laban dɔn o diyara n ye laban dogolen don o diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de i y'a ye mɔgɔ si i t'a ka appel ta mɔgɔ t'a dɔn min don dɛ telefɔni yɛrɛ faga i la dɔrɔn o bɛ musotigi wele heure dɔ la an ka cɛ i degun tɛ foyi i b'a ta sira dɔrɔn ci ɲɛnama fan si tɛ yen a ma nɔgɔn tara kɔrɔ e kun mago tɛ ne na awɔ na n ka tɛmɛ e sina ka ne bɔ sigɛrɛti min na ten a bɛ kɛ cogo di walayi sigɛrɛti ko in tɛ laban o a tɛ laban Uma. Asu. Salam alaikum. Bacho eti la. Ini sinogo sa. Ala. Bara chayara de baso. Torofo eti. Nsi. Wala akero edo. Awo ye wala. Anche do. Salama bore. Ne duma go gelen bala de. Mago bala yere de. Na la gele na awo. Ne ra ga ala. Tono. Ita ga tuba. Ikoram sodo. Ale
nana fɔlɔ koyi k'ale taara kɔɲɔko in na kɛ yɔrɔ ni min taara kɛ awɔ somɔgɔw ko baasi foyi tɛ yen baasi foyi t'u la baasi foyi t'u la o don k'e fɔra ne kɔ yan awɔ kɛ o don an nana k'aw bɔra an nana so de sɔrɔ yan awɔ baasi foyi tɛ na nse wala a kɛ dɔ ye waati lafiyalen sɔrɔ awɔ n ta bɔ i la quoi a ye fila fila fɔ ne kan ka daga lajɛ i b'a dɔn ne sunɔgɔra ka n ka daga to ala asu yɛrɛ fili wallahi asu timina ka di sa baasi foyi tɛ yen nse ne kun mago b'i la ko di olu na kuma ye I m'a ɲɛfɔ dɛ adamaden sudara i yɛrɛ de o ye tiɲɛ sinon ne tatɔ e fɛ yen n ye kuma caman mɛn n ye caman jɔrɔ a na n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ I b'a kɛ a kɛ kun na quoi n'o kɛra a jalaki tɛ digi la quoi o ye tiɲɛ nka depuis o don n'an bɔra ɲɔgɔn kan fo bi ne ma se ka lafiya mun e ye ko min kɛ ne la e yɛrɛ ni Ala dɔrɔn de bɛ ko in gundo dɔn ne wa n'o foyi de la dɛ ne ye fɛn de kɛ n kan ka min kɛ sinon ma foyi de la e tɛ se ka kɛ foyi ye ne dɔ kɔ bari ne muso dagawuli teri de ye a denmisɛnnin teri de ye ne ye fɛn fɛn kɛ ye ne y'o kɛ n yɛrɛ de ne bɛ min ɲini fɛ sisan n'a ma ɲa ne tun bɛ sira min kan ne bɔra o kan bilen e bɔra o kan awɔ alhamdulillah asu tun y'a fɔ n ɲɛna mɛnɛ n tun hakili la k'a fɔ baro kan don alhamdulillah n'a y'a kɛ Ala sɔrɔ ye a ye bonyaba k'i ye kɔ nka a kun man di halisa ka to muso ganaya la dɛ n b'a ɲini I fɛ I sera ka ŋaniya ɲumanya min ta k'a ɲɛsin ne ma ne ka se ka bɔ nin sira in kan ni sera ka don n jigi kɔrɔ o fana bɛ diya n ye kojugu baasi tɛ n y'i ka kuma mɛn a diyara n ye bari mɔgɔ bɛ kuma dɔn ne ka sɔrɔ a ma diya n ye n bɛn'a lajɛ a tun bɛ hakili la I bɛna fɔ n ka dugawu k'i ka cɛ sɔrɔ nka ni a bɔra I da n ka don I jigi kɔrɔ o tɛ baasi ye ne tɛ foyi ye ni Ala ka jɔn ye sira in nɔgɔman de nɔgɔya ne ma I kanali tɛ ne bolo min bɛ ne bolo o ye ne ka fini don I la k'i suturalen ye mais I kanali bɔra Ala de yɔrɔ ne tɛ dɛ ne ka cɛya kɛ mais ne ye n ka dɛsɛ dɔ de yira Ala la Ala se tɛ ne ye ka n dusukun kan na Ala taala de bɛ mɔgɔ kan na mɔgɔ min ka di ye farikolo in kɔni suturalen heure kelen kɔnɔ ne bɛ se k'o kɔni kɛ I y'o se di ne ma n'a ka di ye Ala taala I b'a dusukun kan na Ala b'i fɛ I ka dugawu k'an yɛrɛ ye mɔgɔ si kana mɔgɔ ni bɛɛ tora I gɛn wara bolo dɔ ta b'a minɛ mɔgɔ kana ban mɔgɔ la ko parce que k'a bɛ nin na mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si laban dɔn mɔgɔ kana I jigi tigɛ mɔgɔ la kana dɔ ye bi k'o den bɛ sungurubaya la min b'i bolo I t'o laban dɔn kana dɔ ye bi k'o den bɛ suyɛni na min b'i bolo I t'o laban dɔn mun de la an tɛ ɲɔgɔn ka jugumanw to yen an ka ɲɔgɔn ka ɲumanw minɛ bi mɔgɔw balan fila de b'u kɛrɛ la ɲumankɛ balan wo de b'o la jugumankɛ balan o kalalen don e ɲuman min k'u ye u bɛ ɲinɛ o kɔ mais ne juguman min k'u la o b'o minɛ mun de la sigi gɛlɛyalen don bi karisa tɛ yan a bɛ nin de la a bɛ nin de la e bɛ se ka mun de kɛ k'a bɔ a la mais k'a to yen ka to k'a lagosi a kan dɔrɔn nafa t'o la ne yɛrɛ bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ n ye waleya min kɛ o don o a ma ɲɛ bari n y'i lasigi muso ɲɛkɔrɔ a ka fɔ tan a ka fɔ tan mais n y'a kɛ fɛn dɔ de kama kalan bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogo min bari Ala k'an kisi molobaliya ma Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka wajulu laban na a ko fɛn mana mɔgɔ molobali ja k'a k'o kɛ n'Ala ye sama ka bɔ o sira kan ka ɲɛ faralenya sugu dɔw sama ka bɔ I kan k'i ɲɛ yɛlɛ k'i dusukun nɔrɔ ka kana sira yir'i la Ala fo I ka Ala barika da n y'a faamu I ka kuma mɛn n bɛna kuma lase n muso filaw ma komi ɲuman yɛrɛ ma se yan fɔlɔ ale tun taara n balimamuso ka kɔɲɔ la nka
asumen kɛrɛfɛ yan n'i ye ci fɔ a ye ni jaabi min bɔra a la n bɛ wele k'a f'i ɲɛna n'Ala sɔnna i y'a mɛn n dalen don a la kuma d'a la n'u bɛ gɛlɛya don a la n'u kɔni n'u ma baasi foyi don a la a bɛ diya n ye baasi t'a la hali bi ala k'a diya ala ye amina ala k'an lakana ala k'an dusukun kana ala k'an laban ɲɛ ala k'an sutura ala k'an malo amina rabi baasi tɛ ne bɛ siran ɲini alhamdulilayi nin diyara n ye asu kɔrɔ ne ma mɛn kɔni ayi i ma mɛn i b'a dɔn sunɔgɔ de ye ne ta ka ne to n ka daga in kunna walayi muso ka soli ka wuli kɔni ma nɔgɔ a bɛ kɛ cogo di ne yɛrɛ y'a fɔ ale ɲɛna n k'an ka baarakɛla ta mais mɔgɔ min don ale ko baarakɛla ta man ɲi ko parce que k'a n'a kun don asu fana ma dege o la koyi so yen nɔ asu de bɛ maa ka tobili kɛ asu de bɛ maa ka baaramisɛnnin bɛɛ kɛ i b'a dɔn a y'o kuma fɔ dɔrɔn ne hakili jiginna n ba de la ala n ka cɛkɔrɔba ko k'a bɛ baarakɛla ta n ba ma sɔn ko baarakɛla ta n'i y'a tigi tɔɔrɔ k'a ɲani a bɔ tɛ i fɛ k'a bɛ taa n'i ka du barika bɛɛ walayi o y'a fɔ dɛ e m'a ye cɛlatigi ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye ne y'o de fɔ sa a t'o kun bɔ walayi n yɛrɛ bɛ n débrouiller ka n ta ne yɛrɛ bɛna to k'a dɔn ni tobiliw bɛ yen i ka to k'a fɔ an ka gɛlɛya gada la o sɔrɔ fisaya seli an bɛɛ ye kelen o e n'i ka papier ninnu dama yɛrɛ ye wasa kɛ e ta ninnu ye wasa kɛ Masu nin diyara n ye kosɛbɛ nin diyara n ye hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ye Masu dumuni kɔnɔ kelen kɛ ayi asu n bɛ taa dumuni kɔnɔ sa ayi n bɛ taa walayi Masu tɛ ka sɔn ne ka dumuni na sisan ne taara o de na fɛnɛ a nana n k'a ka dumuni kɛ a ma sɔn ayi o tɛ n bɛ taa a to n ka taa a na n y'i bilasira awɔ aw kan bɛ o la baasi foyi t'a la awa ni Faraji se seli ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la min ma mɛn somɔgɔw an tɛ nse n burankɛ ni buramuso tɔɔrɔ su la nse a yɛrɛ kun kɔri baasi baasi foyi t'an na yan nɔ kɔri a bɔra a taara terikɛ sakajan fɛ yen nɔ wa kɔni tɛ sigi sa a fana tɛ ci la yan e ka baaramisɛnninw kɛra kɔni ayi baara foyi tɛ yen nɔ ne tilala a bɛɛ la o de la ne sigilen bɛ yan nɔ k'an yɛrɛ lafiya a kun fɔra ne ɲɛna k'e taara aw ka duba la e seginna wagati jumɛn ne seginna kunnasini o e nana kunnasini de yan mun de b'e la foyi e dun k'i fari ni suma tantɔ foyi t'e la foyi tɛ e ala su kuma n fɛ sa n'o tɛ i bɛ n sɔn cun kɔnɔ mun b'i la mun juguman de kɛr'i la mun tasuma kasa yɛrɛ b'i fɛ ta ma taa ma wuli nka a kun bɛ na sisi
Anye fonye mumbe. Mun bela. Ma. Ne jona nyara la bire. Ibe ka kuma mun foni ngane kuma lo fonne mumbe no. Ma. Abi fo ko ni mɔgɔ ye ko dɔ daminɛ ko ala b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ I donni b'a la ale ala kama ou bien I donni b'a la mɔgɔninfinw ɲɛ kama nka cɛ yɛrɛ la zɛn ta in bonyala ne yɛrɛ ma o ye jumɛn de ye a fɔ ɲɛna n ka ta nin bila dɔn o la n ka kɛta ye mun ye ani n ka fɔta ye mun ye n b'o fɔ a la ma e bɛ masun dɔn kɔni awɔ ne bɛ masun dɔn I terimuso in kɔtɛ ya mun de kɛra masun na mun y'a sɔrɔ han kuma sa asu n'o tɛ I bɛ n sɔn cungo sa mun y'a sɔrɔ ma I burankɛ de y'anw nasigi sɔrɔ k'a bɛna masun furu k'a bɛna masun furu dɔrɔn k'a fara e kan ka fara an kan k'a fara aw kan o de kelen filɛ k'e kɛ tan asu I bɛna n ka bana lawuli fu ni yɛrɛ ye ko ye k'e bɛn'i sigi k'i fari suma tan I bɛna n sɔn cun kɔnɔ ma n ko masun ye ne dagawuli teri de n bɛ se k'a fɔ n balima yɛrɛ don ni ko diyara n da ka tila k'a ye ko ne gundo bɛɛ bɛ sunɔgɔ masun ne kɔnɔ ko ne cɛ fɛnɛ ma muso si sɔrɔ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na k'o fara ne kan fɔ o ma e yɛrɛ k'a da I ɲɛkɔrɔ dɔrɔn dɔɔni k'a lajɛ dɔ fara n ka tɛ o masun ne don ne ye faamu asu e delila ka mun de kɛtɔ ye diɲɛ kɔnɔ don min na ko ala de m'o latigɛ ala bɛ jɔnni da diɲɛ don o don bɛɛ ni I dakan de bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ye a fɔra ko masu bɛ fara e kan a bɔra ala yɔrɔ la ala de y'a latigɛ nka e bɔra ne jigi kɔrɔ dɛ don min na muso in nana e sɔrɔ fo so kɔnɔ yan k'a bɛ n'e ta k'e fara a cɛ kan a ma digi o la o ye e ta k'e fara a cɛ kan k'e k'a dɔgɔmuso ye e dɔ de bɛna fara e kan e bɛn'i sigi k'i sumata i n'a fɔ ko saya de kɛra aw ka so ma dɔ tɛ o n ko masun de don masun de don masun masun de don masun de don masun tana de ye k'a tɛ se ka furu e cɛ ma k'a ni e tɛ se ka jɛ ka sigi kɛ yan a tana de y'o ye han ma ne gundo bɛna kasi dɛ gundo tɛ kasi n'i ye fɛn fɛn kɛlen ye a farila ala yɔrɔ gundo tɛ kasi I hakilina kɛ kelen ye foyi tɛ se ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya foyi de tɛna se ka don e ni masun ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a bɔra e yɛrɛ yɔrɔ dɛ n'o tɛ ne bɛ masun dɔn awɔ ne b'a dɔn mɔgɔ min don e hakili bɛ mun na o si tɛ a tɛna sɔrɔ o ma I ɲɛ tile I tun bɛ k'i cɛ minɛ cogo min hali bi I ka dɔ fara a kan I kɔrɔmuso b'i bolo cogo min na hali bi dɔ fara a kan aw k'aw ka sigi kɛ hɛrɛ ni badenya foyi tɛ yen e cɛ bɛna muso wɛrɛ furu o bɛ se k'i cɛ b'i taya la o tɛ se k'i cɛ b'i taya la o e bɛ mun kɛ cɛ ye hali bi e ka dɔ fara o kan I ka so furanga josi o I ka wusulan don cɛla don kɔrɔmuso in bonyali hali bi e ka dɔ fara a kan bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don furuso kɔnɔna la cɛ bɛ muso 10 furu I bɛ taa sɔrɔ kelen de b'a nin kan o k'a sababu kɛ mun ye o bɛ mun k'a ye I bɛ mun kɛ hali bi dɔ fara a kan t'i da k'i hakilina tigɛ ne yɛrɛ kan ka min kɛ nin ko la ne b'o dɔn nka n tɛ fɛ k'a mɛn k'i ye mankan wuli a la hali k'i ɲɛ kuma a kɔrɔ n'i y'a kɛ a tɛ diya n ye n y'a mɛn ma awɔ kana kɛ dɛ n y'a mɛn ni ala ye ko o ko latigɛ jɔn i ma o bɛ kɛ mɔgɔ si se t'o la taa I ka t'i ka baara kɛ ka bila an ye i n'a ka jigin ka bɔ baarayɔrɔ la I k'a ka tobili kɛ I k'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen I tun bɛ mun kɛ hali bi dɔ fara o kan ma n y'a mɛn awɔ ne bɛ taa so fɔlɔ ne fa nana ko ne kun fɔra a fɛnɛ kɔ n'a nana n b'a f'a ye k'an m'u fo o n'a mɛn
ne de bolo ati do TikTok wina ala abiga chorisa tiens la ibe muso demsenu de ubi furu ka konso kono be TikTok digla furu gino ni furu dame ni furu horonya ni furu barka ni furu tanga ni furu lakana o bere be réseaux sociaux sanfé e kan yo kipi chela wakati mi ka imago douala ka akina nyini ka don sam mugan ko ate jogo mi nga nyogon kerefe ko nyini ko douala muni kadai abule ke ka réseau digi ne ba re ta ke o me ibado me ka afo e kon ma fori kono jele yare du ibado ne ra bala ngone na TikTok ko ndabla ibado tere ne re be fini su ko mun ne botu ke na TikTok ko insafe chere la abega ne waju ni ko ki molo ka dogo ibaye TikTok de ka ki tabe bla dota furugo ko wallahi Allah ni musumanu te ka se ka fuwe ke ka to ko nyine foku ulangolo mbo ku lebu bo ha ni fenki nyuma fo yera tene tora de en alachi kata sugula bita zere dale ni zere datu gulu sabi nyanta be won balo mi me dimo gola to taw a chaman wure kamala mun be nyongo fe uti tiga kula fu ke u kamano jole muso furuga bu soro ka se karamogo ma karamogo muso furuta nyina mi me nyongo fe we chere adun ko reflene chere do ama ke chogodi fo yera joro tene na yere ne yera dabali yera be pamunu yera tala kono so kle wolon fla termuso be ta ka tu filmer kono so kono yera be panga bo sange koro yera filmer ni ay ne kon dabali beri bana tu ne ta don fan fo yera bu planna ibi tola ibi shikola wallahi alayga fruite barka fuga minke masa ni ate ko dan en sno wale ni Naka telepon nu? Oleh, mana? Sunogo. Antara baru, ada baru belara ni. Sunogo lah kan itu malah. Oleh, cuma kau bicara. Wah, kasih radang. Ni dah 5 ring faka.
Serie kalanden ninnu kɔni i mago bɛ jɔ la i b'u wele ka dɛsɛ i t'u sɔrɔ. An tile karamɔgɔ. An tile somɔgɔw. Tɔɔrɔ t'u la. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Anba sigiyɔrɔ ta ka na sigiyɔrɔ filɛ. Parece. Masa jalaki ba Usman fana mi ko sulo bolu dabla sai bina faga ana sa ne ko ibna ga mo sugo yedi dani filama ba ete korobaya mai fana sa ke ini ala ci bina ndusu gun chungono ne ko ibna ga mo sugo tantodi iga bola karanu ne ga bena sa ke yoro ne bi ton ko sugo ne la ngane ga lanyini kunye muyi ika furi ika alla sumaya akana ciende furi ngake ngai ga alla sumaya furi ngata ke wakati mna ke ga soron demso yi famu yali sorala sabula la te furi ke jiengono ni mu mangake ni furi nketola ala di yu danyo kon kama ngane ga lanyini ya ga sumaya doron ka be aka famu yali wakati ma alhamdulillah nya fam ibura idimso mga kumala dawo fiko ka a cɛ muso de i denmuso ɲini a cɛ ye furu la sisan ale cɛ bɛ fɛ ka bɔ ale dagawuli terimuso nɔfɛ ale fana bɛ fɛ k'i ban o ma a m'a faamuya fɔlɔ n y'a faamu ala tɛ foyi kɛ ten gansan na ko wɛrɛw bɛ kɔfɛ e ka taa so ne yɛrɛ b'a dɔn kan ka min kɛ tiɲɛ yɛrɛ de ala k'a ɲɛ ka d'an ma ne yɛrɛ bi n bɛ sira ɲini fɔlɔ sira b'i bolo ne Usman mena ga mo sugo ne bo ite ko lo bla je ka bola ko lo bla re ite ko lo bla wala ma de mo kana ça va Korbasi dimadu alhamdulillah danse Korbasi ça va Korbasi da dimadu alhamdulillah kana Usman ne Usman si nyakli wala ima deliga ale to ko yana awa ay ko ni fon ke ñoo fe okay Korbasi la bon Korbasi na bwana kwa la c'est bien okay e ka dunu mona awa to ma cha da ga usu la c'est bien ko le dun e jida mako awa so ni jimi awa ni jimi la c'est bien ay baro ne de men so ese ya ay me shay ay baro kana Usman ka be na folo tara awa tara anak ma menale ay
aya mameta ko kale temeto doro ne ko okay that's it now baro la ga wonya na re sa abona ma re te ga ban really ben ka ti ati ko zo ga mere ako ka abina na cliflano shinu be shinu ne ka bena au suma jani re ka ke afla re te ga nyo soro ne re krefe mo ru da me wati barala mo bi ta ro sagolo baro kona ko mano wala ale mana do ko mo na ka ko ke ga ban na mano ba eri gilo ki defend win tambo ai foite bota sa Mimila. Ai foite. Ha? Foi. Mune bela. Foi. Ire fara fara tugu do la to koro. Ne feno regula. Ai, não foi que não. Botando ya mo. Ndama. Ego linkoro no kuma do la. To bana buile jela la, c'est bien akan quoi. Je veux dire, où est le café ne diminaria? Ai ma dimi, ne ara fam. Tiara la con carne ga ya fanima. Ay fam ma. Tiano Ousmane ne dem senterdi. Dem senela ko chaman bala. Et puis an ni furula chaman be no ta fam. Ayini. Tu vois donc. Mɔgɔ t'i fali ka kunkolo minɛ a la tiɲɛ don mɔgɔ t'i pan sababu kunna ka t'i turu kunnandiya kan ne ma kɔlɔsi a bɛɛ bɛ tila i la ne muso de kɛra an ka sababu ɲɔgɔn dɔ ka sababu mais ne taara sɔrɔ a ye ne ni n ka muso de ɲini ka di yan ne de ko ne b'i fɛ furu kɛra furu latigɛra ne dalen don i la n kalenna ala la hali ne nana sɔrɔ e ni n dalen de bɛ dilan kan n t'a miiri kojugu ye parce que ma tigɛ la ka s'o bɛɛ ma wa ɲɛnamaya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ ni ne sara bi hakɛ bɛ ka i ka sigi cɛ wɛrɛ kun o keleya kun tɛ quoi a tɛ i n'a fɔ n t'i fɛ mais bɛɛ ye kelen quoi cɛ bɛ ka laɲini ye kelen quoi denmisɛnnin teri de don mais n'i y'a ye i ma sigi ale kun ala y'i ka furu latigɛ ne kun o bɛɛ ye fɛnba de ye ala bolo quoi o dɔrɔn bɛ ne bɔ k'a fɔ ne ye nin ye kulonkɛ de la ou bien k'a ye fɛn na ko ne dimina non n'o kɛra b'a yɛrɛ ne ma da yɛlɛ de. Ajaran. Ya Rabbi Allah kisar. Amin. Kan yere kan I frase wala yere. Kan I frase wala teme ne ka baro yi. Me dumen bogana dim. Bari ka o son ko do ni menare. Ah, me dumen bogana. To dala sama. Allahu akbar. Al nagala erkelen doron ne da ni mo be erkelen doron ni la ne lo kama ere de e ba ga so me wona islam sa ta so me wona san parce que auzu billahi minash shaitanir rajim ne presile no sa anga ala janga sire quoi Allahu akbar ko di iblisa di madu e ko karani e ya to di seyire borom bola sane amme ibi la sransa da obma hey ijasigi a chodi hey mbani ni ala di fe ibe siram kala ki bo siraka amuna e ko ni jente to ni boleima e che ko singel erkelen doron nit na tamange o erkelen doron nit dawo e be ga boli erkelen mu no fe fem ni mine meleke be na segon kili o mana itala misila do ni me mina min finyana e ku me mamita mindo ne to yebli e to di mbani ni ala fe ni e bora yambi ala ga dibilando ni ni eni nyogonche angana nyogon jengro na ala ko sira borala to za ne mo be singel ndoro la nit na ni bora bi nit na sa do bani singel ndoro erkelen ne awar flen ali sala ki du sugu samia kima sawa ala ka liman ya jigi du suguna to di iga wari ingele ni nyala bosa ibe ta wari ndi wolo bama iba fay kaka doki ibe siram kala ki boaka o no mam tari tedi
ko ne sura ne filla de e yele mana ndugo na mi o de bi falen wa ba to do wa ba yere itara karamo do fi wa fi ga fe ndabla e yakli be ko muna ina na ko mi no fe ne jen la hara do no che onza mi gon ti do do ne bi e joni baramu e a fon e ko tien wono kiti baragere blaninka parce que ko war bi soro ala ay amutanga fe ma so ro baranu ke ka waru faranyonga kanga business ge ko waru faranyonga kanando e kanti da efa ni e jama jigide Allah ko e falena e jama jigide ki kanana fo ki bo ko sun ke o be jigi waru ko an na so tubila shengel ni mo we shengel ndor o be jigi waru la ne ko shengel au be de ne au be min jigide au be jigi bina kolongulu ba do ri kono ngamba nyina ofe alisa ala limania do mala ko bla ala siraka ni besigata wa bana nice la nasa kiban warla maliki la bana kiban warla absa bone tara Allah emi siraka iga jo sanuma do bla ni ga siraka uga ni bo sira kulun sanfe ba nyini fe iko o jo sanuma kele nyogona do chi nunuma wasiga boni sira inka asu Uncle. Hey, ma. Ada. Ada. Bangedu. Toro sala. Bashi foite. Ara du. Ami abashi foite adu. Abora. Dungudu ina na ko abora ina na ko abora. Adu bora sansan ere di. Abok mama jaere. Na na sora te o fena kusara. Mare. Garo ne malara bie. Muna? O Usman masino. Usman nana he. Nati ne mugule bina foka masino di. Mai buranya ko do kebi. Depuis ala kanda. Ali mo komande li kala kala nyana film na. Suma ko bedi. Se agara clip fly de. Itrem suru ina be nyokon soro kon. Itrem suru. Asu. Mana na fa mana de. Ina fa mana. Asu aga furu kero. Awo afurla. Ay rodu manja na be ko fe kare ngone. Asu furla. Asu furla ma jan ko se ba ti sangilimbo. Ni mo me ne kuntala ne ko voyager no. Aya fo mene ki voyager et puis ki ga numéro fene tunala. Orla o te ga tsega nyokon soro. Sa ne ku ne wele ne ku mini bla chimuna. Aka gele aka no. Ma we chijime. Na ai chi ni sera ketugula aka no. Fando fe aka gele me aka no fando fe. Ne ku mini bla kata asude fi a chelala. A chebe ka kudo de ke antika family fo isorala. Ne ku me fe ka do chenye mugo sugumi. Ina nga fo kame na ko sugudo ta ka ke ka chesegere. Komi a dimsen teri kulenge sugu bebe ani eni nyokonche. Ne ku me fe ka ta ka su. Ni sera fe ina be deli ga bulangara ni kulenge fefeke. Ni go kelinke no. Cheka sika balawla. Mala je ni hakilina do be na kuno we ni dote na anga se kan tana blabo. Sani tarafi no ikana sira fui ti soro ina be deliga kulenge ni bulangara ni kulenge mununge abu ka sogono ne ko ngi wule wuriya Ani chigele re ay ni te chigele sa usmani chigele ni wa mame ni chigele mo
dusuba a bɛ se ka ne agressé o. Mɔgɔ dusuba tɛ cɛ in ye min talen ye cɛ in tɛna se ka foyi k'i la mɔgɔ dusuba tɛ a ka ko ka nɔgɔn a tɛna sɔn ka foyi den kelen de k'e la. Ma e dalen a la k'a ti keleya. Ayi a tɛ se ka foyi k'i la hadamaden buna hadamaden bɛɛ bɛ keleya hali e mun sigilen filɛ e bɛ keleya nka mun ye k'a bɛna ko de ta ka kɛ k'i sɛgɛrɛ ye a tɛn'o kɛ i hakili kɛ kelen ye i ka t'o ci la n'o bɔra sira min fɛ i ka n'o ɲɛfɔ n na. I wele kun y'o de ye awɔ n'i sera k'o b'o sira fɛ o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de. I bɛ se k'a kɛ awɔ o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de a fɔ k'a fɔ a bɛ diya n ye yɛrɛ de. Ne bɛ sira ɲini. Awɔ sira b'i bolo. Merci. K'an mun fɔ y'a mɛn. Nse an ce. Asu terikɛ. Awɔ mun bɛ to ka n'a nɔfɛ k'u to ekɔlidenya la o de don. I denmuso ka ko dun? A b'a ka cɛlasigi la yen. A kɔni a ka fusa a daminɛ kɔni ka fusa fɔlɔ. N'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna ma amina yarabi amina yarabi amina yarabi Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ nse. I nana ka ne ka radio in don. Ne hakili bɔra o kɔ ne yɛrɛ sɛgɛnnenba de kun don ne tun bɛ ka n ka fini misɛnnin ninnu ko tɔ foyi ma kɛ ne la. N y'a mɛn n bɛ tɛ ka dumuni ta ka na n'a ye. N'Ala sɔnna. A ye mun kɛ? Ma e bɛ Usumani ka bololankaran ko dɔn. Awɔ ne b'o kalama. Usumani taara kɛ pangapurusi ye ka bɔ ne kɔfɛ k'a essayer k'a bɛ balina kow kɛ ne na quoi ne kan b'a bolo an bɛ bololankaran na dɔrɔn i burankɛ donna. A yɛrɛ ɲɛ y'aw ye. O t'a ɲɛlen sa. M'a ka ɲɛ. Walahi burankɛ y'a kɛ i b'a fɔ k'a ma foyi i b'a fɔ k'a nana so lankolon sɔrɔ. Kana nin fɔ dɛ. A m'a jate a ma foyi f'a yɛrɛ b'a fɔ ko k'ale kɔrɔ ale ma anw na tila kɔnɔ ne panna ka wuli o la sisan n ko ayi n k'a ka segin n ko foyi tɛ yen ma ne bɛ ɲini ka dingɛ sen ka don a kɔnɔ foyi man jugu malo la i malo la min ɲɛna n'a tigi m'a dɔ ye. O ye tiɲɛ nka i kana o bila i kunna y'a mɛn ne kɔni bɛ kelen f'i ɲɛna i cɛ in ye mɔgɔ qualité min ye i t'a dɔn nka siranya mɔgɔ don dɛ ale bɛ se cogo di ka taa e ni cɛ sɔrɔ sokɔnɔna la a ma dimi a ma e ɲininka a ma cɛ gɛn ka bɔ. Ma i bɛ hakɛ to dɛ f'a bɛ don so kɔnɔ ka ne ni Usumani sigilen to o ma k'a la kojugu ye dɛ Usumani ne y'o gɛn ko ka taa o ma taa ka na k'i kun da ne sen kan i bɛ hakɛ to walahi ala tulo ni yɛlɛ k'a bɛ baro kɛ. A ma e ɲininka ala hali ala m'a jira ne na ko ko kɛra fo ne yɛrɛ kelen ka kuma lawuli n'a ye tuma min ma ne siranna dɛ. Nin bɛɛ bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la nin bɛɛ de b'a kɔnɔna la nka e k'i hakili kɛ kelen ye hali bi o donna i bɔra an fɛ yan ci mun na n m'a f'i ye n ko n bɛ n ka kɛtaw kɛ yan ne sera karamɔgɔ in fɛ yen mun b'an ka so ne bɔra a fɛ yen nɔ a ko ne ma ko ne ka hakili sigi k'a bɛ ɲɛ Ala k'a ɲɛ a ko ten k'a bɛ ɲɛ nka hali bi e k'i banbanba ye n ye mun f'i ɲɛna hali bi dɔ fara o kan. N y'a mɛn. A ye mun kɛ tantɔ nin si kana n'i bɔ i ja kan. Ma ne kɔni siranna dɛ. Ayi kana siran ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ. Walahi ni n ka denmisɛnninya walahi n ye kɔlɔsi bila cɛ kelen. O faamuna ninnu bɛɛ bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la hadamaden kɔni ko o ko ma n'i sɔrɔ o faralen masa Aramani de la sisan e ka cɛ in minɛ cogo dɔ ma ɲi hali fɔlɔ i kun bɛ mun kɛra hali bi dɔ far'o kan a bɛ fɛ ka bɔ i ni san de cɛ o. Ma bɔra ne ni san cɛ ka bɔ. Ayi a ma se hali bi a tɛ se o aso hali e kana da ka miiri n'o ye a tɛna se ka foyi kɛ y'a mɛn a tɛ se ka foyi kɛ ni Ala ma sɔn t'i da i k'i hakili kɛ kelen ye. Jɔn ye ka yɔrɔ fura ye. E n yɛrɛ de n débrouiller ka yan fura. Ma ne y'a fɛ i ka to k'a to ni n tilara n ka baara la n bɛ boli ka n'a kɛ ka tila ka segin. Ayi sa e tɛna se ka yen ta kɛ ka tila ka na yan ta kɛ sa n ma jigin i la yɛrɛ de walahi n yafari ma i tɛ se ka yen ta kɛ ka na yan ta kɛ i bɛ sɛgɛn. N bɛ na ne bɛ ka taa surafana ko yɛrɛ de ɲɛɲini tantɔ dɛ n bɛ na. Awɔ. O n'a mɛn.
e b'a dɔn ne Mamita a y'an bɔ tile ta tile n'a ta n'a kan jumɛn mun kɛra ko kɛ n tigi faamu dɛ e ma mun dɔ di la ne ko aw tɛ se ka fara ne la de yan ayi jama jigi ka fara e la o tɔgɔ na i y'an dege mun na kana fɔ k'i b'o tigɛ sa ne yɛrɛ faamu ni mɔmɔ yɔrɔ jumɛn sa ne bɛ ala de fɛ yen sisan n bɛ min fɔ aw ɲɛna kɛ aw ka nin subahana ko in a y'a kɛ ala ni kira kama aw k'an se bɔ a la ayi est ce que ma yɛlɛ a y'a k'i n'a fɔ aw tɛ n dɔn diɲɛ in yɛrɛ kɔnɔ an t'e dɔn ne bɛ ala ko sira de kan ala ko sira awɔ o ji b'i jɛ yan Allahu akubaru ayi n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de ɲini i fɛ a y'a kɛ ala ani kira kama n'aw ye n ye Serie mun ye ayi n'a fɔ ka kuma gɛlɛyalen don dɛ a y'an famana de kojugu an bɛ ka ko dɔw de dɔrɔn ça va tɔgɔ di kɔrɔ basi la ko kan denbaya di i y'a faamuya a ko b'o cogo de la nin ye n cɛ de ye i cɛ awɔ o kuma kɛra waati min a ka kuma kɛ i t'o kalama Mamita da i b'a ka kuma fɛ i bɛ sɛbɛn de la quoi n furula de kɛ da i ye jago Allahu dabila quoi akubaru n bɛ min fɔ aw ɲɛna désormais ne de y'a ta a tun bɛ baara min kɛ n'a y'a ye a ye tɛmɛ a la a ka ko bɛ k'an tɔɔrɔ hali o dɔ taara fɔ du kɔnɔ a laban bɛ kɛ problème ye dɛ ne a bɔra la ne de ko m'a fɛ mais a tun bɛ baara min na e m'a dɔn o ka bɔ baara la ka taa ne b'a fɛ o kan kan ala ni kira kama ye muso ta a ka e b'a fɛ o kan an fana tɛ se k'a bila Bibi kana kuma sama nka n ka kuma laban bɛ kɛ min ye n lamɛn ka ɲɛ dɛ n b'a ɲini ala de fɛ aw bɛ sira min kan ala k'aw b'o sira kan ala ka silamɛya kanu don aw dusukun na an sira tilen don mais n kɔni ma dɔn fɛrɛ kɔni nin bɛ mun san jɛ i bolo ye k'ale sɛnsi la